mpox kan o ye ko bana min don an tɛna fɔ bana kura tɛ a bɛ ka kɔrɔ ka da kan kabini san 1970 la a bana in yera mɔgɔ dɔw la Kongo jamana kan farafinna gun kan nka bana in a kun ma cari kosɛbɛ ka da kan a ɲɔgɔnna min bɛ adamadenw minɛ n'o ye variole humaine ye o boloci tun b'a to mɔgɔ caman tun bɛ kisi bana in ma o de tun b'a to an t'a ye kosɛbɛ nka komi variole humaine tununna ka bɔ diɲɛ kɔnɔ o de nana ni bana in walankatali ye an bɛ don min na i ko bi. An bɛ don min na ko bi yala mɔgɔw bɛ se ka u yɛrɛ tanga cogo di mpox variole singe ma? Variole singe tangananw tɛ fɛn gɛlɛman ye an bɛ minnu fɔ mɔgɔw ye ka kɔrɔ o ye ka tɛgɛ koli matarafa ani ka masque don u nun na an bɛ don min na i ko bi ani yɔrɔ minnu na ni a yera n'a yera mɔgɔ min na o ka se k'i mabɔ mɔgɔ tɔw la walasa a kana bana yɛlɛma mɔgɔw fɛ. O laɲini min bɛ kɛ mɔgɔw fɛ mɔgɔ minnu bɛ yɔrɔ la bana yera yɔrɔ minnu na o tɛmɛnen kɔfɛ boloci fana bɛ yen o ye a kunbɛli fɛɛrɛ dɔ ye nka o boloci fana réservelen don mɔgɔw ye mɔgɔ minnu banabagatɔ dɔ gɛrɛla ɲɔgɔn na kosɛbɛ walasa u bɛ se ka kisi bana ma cogo min. O la tiɲɛ don k'a fɔ ko an kɔni ka jamana kɔnɔ Mali la sa bana in kɔni a ma lakodɔn fɔlɔ nka o bɛɛ n'a ta hali n'a ma ye k'a fɔ an kɔni bɛ se ka mɔgɔw kɔni bɛ se ka u jija ka taa ɲɛ ni tɛgɛko kɔni ye ani jɛya olu matarafali kɔni. Matarafali o ye bana kunbɛn mesure fɔlɔ ye komi fɛn ma ye Mali la hali bi nka an bɛ mɔgɔw lajigin u k'u hakili to a la komi mpox ye kurukuru la bana in jaw bɛ yira mɔgɔw la kurukuru sugu min don ni u ye o kurukuru ninnu ye mɔgɔ la min ni mpox bɔlen don u k'u lateliya u ka kɛnɛya tigilamɔgɔw ladɔnniya olu bɛ se ka n'a lajɛ k'a sɛgɛsɛgɛ n'a sɔrɔ a tigi ka bana ye mpox ye ni o tɛ ka da kan ni mpox don fɛɛrɛw bɛ tigɛ k'a tigi labɔ mɔgɔw cɛla ani k'a furakɛ walasa a kana se ka bana yɛlɛma mɔgɔ wɛrɛw fɛ.